Musa, an bɛ tulonkɛyɔrɔ la mun na e kun tɛ yen nɔ? Ne tiɲɛ Musa, o kuma mun de b'i la? Foyi tɛ n na, wa n bɛ miiri dɔrɔn de la n dabali bannen don. Musa, k'e dabali ban wa? Musa kɔni e ye kabako mɔgɔ ye. A t'a faamu nka n bɛna ɲɛfɔ. Nka bɛɛ ko k'ale bɛ Mali fɛ. Minnu ye marifa ta, minnu ye Mali kɛlɛ, u bɛɛ ko k'u bɛ Mali de fɛ. Ani minnu ye ka sa Mali kama, olu fana ko k'olu bɛ Mali fɛ. U ka nafamago sira ɲini Mali la, n'o ye jamana wɛrɛ mɔgɔw ye. Olu fana ko k'olu bɛ Mali fɛ. Aw b'a dɔn, den bɔra dugu wɛrɛ la ka na an ka dugu la. O bɛ se ka kɛ an ka dugu jugu ye, u ka nafa sɔrɔ sira kama. Nka ni duguden kɛra dugu jugu ye, an b'an kɔmi ka taa an jamu. N'an kun bɛ Mali fɛ, an kun b'a balo, nka an kun tɛ balo Mali la. Musa, dugu nin bɛ se ka fara dugu jugu ka cogo di? Musa, e t'o fana ɲɛfɔ an ye. Ne teri, o bɛ se ka kɛ hakilina dɔ kama, o bɛ se ka kɛ taabolo kama, walima nafa dɔ kama. Ne kun bɛ n yɛrɛ ɲininka ni ne kun ye Maliden fɔlɔ la, yanni ka kɛ diinɛ mɔgɔ ye, walima ne kun ye diinɛ mɔgɔ ye. O kɔfɛ ka sɔrɔ ka kɛ Maliden. Ne hakili la ni ɲininkali bɛ fɛn caman nɔgɔya. An ye bisan ta, ka m'an juguw bugo, an m'an faranti, an m'an ni caman bugɔ. A ma sɔrɔ ni mɔgɔ ni falenna ka k'i jugu ye, an b'o wele ko jugu kunbilen. Ne teri, jamana si tɛ min laban ye ba ni Maliba tɛ. Ba, o kɔrɔ jumɛn? An ka ca de wa? An bɛ ɲɔgɔn de fɛ wa? Ne teri, n ba kɔrɔmadɔ hali sisan. Musa, an ka k'e tɔgɔ falen. I ka kodɔn ka bon kojugu. O ye tiɲɛ, an kan k'a tɔgɔ kɛ ko bɛ dɔn. Bi kɔfɛ, i tɔgɔ ko bɛ dɔn Musa. N'aw ko ten n sɔnna. An ka wuli ka bɔ tile.